Labza ko minnu bɛna ni fitinɛ jugu ye ko k'a lase jamana ma ko an ka olu mabɔ n'an b'u dɔn u ti gɛrɛ an na yɛrɛ jango a ka se mabɔli ma maa de ti maa dɔn n'a ma jɛ ko ma kadira kɔnɔ ka dɔ so fila masa ale dugu jɛ an kɛnɛ ɲɛna yɛrɛ ɲuman na dugu min jɛra an kɛnɛ ɲɛna an ma foyi k'a yaasa ko k'an ye Jabaru Wahidu bɛɛ sɔn masa anw b'a tanu k'a barikada ni k'a wale ɲuman dɔn ka rasulu tanu k'a wale ɲuman dɔn ni k'a barikada nɛɛma ni kisi b'a ye Ala k'o jidenya kan an masa an b'u sɛbɛkɔrɔ fo ani barikada ni wale ɲuman dɔn ka ɲɛsin olu ma o ye wajibi ye ka laban ka dugawu kɛ ali bisa Ala k'o bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw basi kura kan'u sɔrɔ jan k'u ka tɔɔrɔ ka jiri kɛ lafiyaw la masa minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali Ala k'a nɔgɔya olu ye nin sanga in na an b'a fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ kanubaa jama ka bisimila faso kɔnɔ ani faso kɔ kan tulo ɲɛgɛlɛ jɔ ko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman Ala k'o nɔgɔya u ye k'a lase ko ɲuman nɔgɔya an yɛrɛw ye k'an ma bɛn k'a cɛri suya kolatigi ni nɛgɛ sujurutigiw an k'a fɔ ko k'u barikada Ala k'o nɔgɔya olu fana ye o kadara kɔnɔ n'an k'u ka bisimila kunnafoni kɛnɛ don k'u bɔ kunnasiri kɔnɔ fasiri sɛbɛnw b'anw bolo ŋaninkuru de la kumaba ti ban nka kelen kelenw sugandira Ala ka jɛ o na k'u garijɛgɛ ye tulo ɲɛgɛlɛ jɔ ko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman n'an y'o dugawu k'u ye an bɛ bisimila dagaw ye kɛnɛ kan yan k'a f'i yɛrɛ ko sanɔgɔ du kara kɔri baasi kɔni t'i la ni ye ɲamaden ye balanzan kɔrɔ a fɔ sabu o kumana bisa ne n'e ka ɲɔgɔn sɔrɔ arabadon a bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ kabale ni bɔnɛkɛ yebali ko janjo ti fɔ ale kɔ a dɔ la di janjo ba f'i kɔ kɔnɔ dɛ kɛnɛ dɔ na f'i kɔ o kumana bisa e n'an bɛ ale nɔrɔ bila k'a sabu kɛ ko n'u taabolo ye bisimila sanɔgɔ Moribo i ka dɔn janjo masa tan bɛ janjo la joyi la an b'a fo ni ka a wale ɲuman dɔn ti fɔ a kɔ fo ka masaya ta a bɛ kɛ cogo di Moribo bi ye i ka dɔn araba ye kalo tile 22 don n'o bɛ décembre kalo ko fɔ san 2021 i y'a fɔ cogo min na min bɛ tali kɛ kunnafoni gafew la nin y'o waati ye a bi sɛbɛn faransikan la an b'a bayɛlɛma bamanankan la jama faama ka se k'u hakilinaw dɔn ni k'u taafa caman dɔn a la an bɛ yɛrɛ fo ni k'i wale ɲuman dɔn i ka timinandiya ni ka wulikajɔ la nka ni je min bɛ tali kɛ bita in na an bɛ i ka dɔn juru kelen sanfɛ fɔlɔ n'o bɛ ka dɔn Renouveau FM ko fɔ yani kɛlɛ k'i cogorɔ bɛɛ Moribo i ka dɔn an n'a kara a kuru kan ni ka gale di mu gale di yan o kumana i k'a dɔn k'a fɔ télé o na an ta sira la o kumana fɛn min ye nin sanga in ye janba yelen tɛ dugu min na namaratɔ ko o kumana kadira kɔnɔ an bɛ foli ni barikada kɛ k'a dɔn suya kolatigi u ɲɛ guwan bɛ ko tabada kala wa nɔgɔyaba ye Ala ye nka o fana ka cɛsiri o bɛ belebele kɛ an fɛ yan ko bonya barika Lamza n bɛ sɛbɛn fɔlɔ min ta o de ye Soir de Bamako ye Soir de Bamako ale k'a dɔn an ka i k'a dɔn maa ɲɛmaa min bɛ yen n'o y'an ka minisiri ye n'o b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔ a ka ja Faransi ni Mali cɛ gɛlɛya walama Mali ni Faransi cɛ gɛlɛya a ko i k'a dɔn a y'i da don a kuma la a ko i k'a dɔn a nafa ka bon Faransi a maa ɲɛmaa ma Faransi yɛrɛ a nafa ka bon u ma u k'u du yɔrɔ janya anw ka gɛlɛya basiliko la dɔɔnin Abdoulaye Diop ale de ye nin fɔ minisiri min don a ɲɛsinnen don an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma a ka ja Elhaji Mahamadu Gaba ale ye ni fasiri bi k'a dɔn min ye Soir de Bamako kɔnɔ a ko min ye k'a dɔn nin tɛ ko dogolen ye maa si la tuguni f'a bɛ kalo 7 bɔ ɲɔgɔn bɔ bi anw ka jamana ni Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ a basanen don fo k'an daɲa ni ɲɔgɔn cɛ o kumana ko min y'a gɛlɛya o b'an ka i k'a dɔn an cɛ ko olu la kosɛbɛ a ka ja ko gɛlɛya ninnu a bɔ yɔrɔ fanba ka ca nka Faransi jamana maa ɲɛmaa a ko ma se ka bɛn ale ka kalifa ma hali dɔɔnin a ma se k'a ko ku ala an bɛ yɔrɔ min na i ko bi o kumana Lamisa i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn ko Kabi Bandaw ale ni Mukutari Wani olu salola ni k'u bila kɛrɛfɛ ko nin cɛ in a ye ŋɛɲɛ ɲimi anw kama o ma se ka bɛn a ma hali dɔɔnin k'o fana ka bɔ ye a nana wuli ni kuma lankolon dɔw ye ani k'a dɔn kuma faratilen ni forokotolenw ye o ɲɛsin anw ma i k'a dɔn k'a fɔ ko o fana ye gɛlɛya tɔ sinsin an ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ Lamisa fasirikɛ b'a ka fɔ la a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko ye sa Ala la ko wulikajɔw ko olu kɔni kabi i k'a dɔn o waatiw kɛra fo kana se bi ma Faransi jamana ani anw ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa i b'a ye k'a fɔ Lamisa a ko i k'a dɔn ɲɛ ma se ka sɔrɔ Allah k'a sabu kɛ mun ye ko sigi ka kumaw k'a dɔn k'a fɔ o na anw ka maa ɲɛmaw cɛ o ma se ka ɲa ko o yɛrɛ kuma min fana fɔra ko maa ɲɛmaw ko dɔ y'a kanu walima jamanadenw y'a kanu k'an ni jadimaw ka sigi ka fɔ kɛ yaasa an ka lafiya sɔrɔ sa ko kuma yɛrɛ min tigɛra anw da k'o kɛra Faransi kunna ɲimi wulili ye o k'i bɔ ye k'u nana mun de fɔ k'olu da dɔ bɔ barika ni o maa jamakulu
kulula ko ka ukado jama berebe aywa ko ka kila ka muwajibi aunga ko minye kalata wati fole ko foka kalata ka beno ye ku kila ka ikado uka farajeton wele no Union Européenne ko ka CEDEAO au ka nyangili mimba aunga ko kokoroma doni ko kulogeleya nimbela jile ye ko ye ikado ka fo ayaka dusuma kasa de yira nisra numbela jile fe ko fana ki boy ko minye France ni Mali ya wulu masiri tabaw cheko o mimba ni nyonje ko fana min kuma fora ko lu desera ko la aunga mambulu manabo mamunu nofe ko ye mercenaire ye ko lu yeri jamana mawye ko Wagner o fana nana France ka ko to bela jile bilisa o fana kere ka do adama ko yubulo o kuma na ko France manyema abora ni kuma yo la foka maw dogoya ka dogoya maw ke ganyeshi anga marake bawo ni jamana erema o kuma na kwa ya ka dusuma kasa ko da kene ka nga ya ke ka do ka fo bunya bali yakono aiwa lamza aywa mi ye ka do jien tomba kuluna ikado akiri dona na taula kuluna jatemne ka tabuluka ko ni ikado France president munun temena nulu ya jate ka foko ali bikambu ka marade kono uyanga manyema munun fana ka uluke na mugula sogo ye kulu fana do dafe ku ka uba kuma fodro ulu ba waleya uba fodro ulu ba waleya o kuma ko ujanya ngoro munun be no yanga marake ba koro fana ye maraba jugo no ye faransi ka nyina ko wati nunu debito sena bada foga jine bangwe ko ka do ko hakino yelemana mau dabulo yelemana adama deun yere fana ika do seraw yelemana o kuma menye gore na mau yolube fofo nyongo chugo mina hakino fana be fale o chugo kilende la o ku ka do ka foko jamana deun be ro mina bi menye mali de famba ye olu danganele do aka ka fo ko faransi na kunte an boli e bulula ko faransi na kunya an ngan na fulo ni dugu jugoro na fulo ko lu de salo katano ye o kan nafa ku biya odoro ne kama no o hakina be jamana de una kaba aw mana alin doci ga babati ko mauti so awe kuyi ba sabuke ko kadda bulo done do mawye ulika do lunyin da madoka ba fe mi ga do jamana de unye mi ga do ka bugo tiere folo e minye ko faransi ulu ukamanye ma folo mi vleni ko adola ko akonimika ko munu taga mali segere kaka doka fuko mali ta kam marakono fenye mali ta tiga kono fenye wa halalate okibwe ko minye maraba juguye ko makroni nyina ka foko minye mali de unye ku no daglo barani sigi tuguni politiki mamunu mbino ni ukume ka do cheko sama uno lu nyonche aywa ko ulu katabulu ni bitabulu ko keleunte faransi kaka donvana ka foko minye ka do ko ka foko fonga yele make anga manye ma ya sola ko otulu ka kuyu ko na yele make ngona otulu keleke kuyu ko kabi bandau de salula kabui ani mugutari wani ko makroni masega siga masega jo ka dia sanga kunfla jeni ka chama je musogorwa chadu de musogorwa che wula ni musogorwa chadu illa bana ta musogorwa ka damadama de musogorwa ka bunya kama aka bunya ke kona kero yake abibti bala tandila ya sanga bunya oteke alni balai tandila onti bunya musogorwa chadu bunya onti bunya musogorwa de Allah diu no te nyene asiminyewa bana ko ta fenfe kuma ya do akelin dadu aiwa bismillah kana tiga tani mai amai abango jamana da ni ba on ni kadi awo ko kuna lamza mi ye karo ka fo ni ngo isa ko mi ye faransi jamana manyema e ko akwa akado ka fo kambe ro mi ne ko bi kai do ya mamunu taka on segera an gando ma ko yala o yaka keta e followa ai waka ko ni dusuma na cinye chugo akado ka fo ko mali ye jamana ye yira ma yoro nya be jamana mi mbulo ni kanabla fana ba bulo wako manyema munum bebi ulako done do mali dun ani mali tabulo fe ko manyema mi be no fanga re manyema e president ko done do wasongele do ma ko gouvernement babulo fonga bulo nyema bola bara obika ta wolo ko benata de ko mi nyema koroni ka abika fere beri de wali beri tige ko fo aunga ikado manyema sigi mu ya sa ko natai ka ba awajibi aunga ma de sigi ikado ka fo ko mi nya ale ni do natai o ko ale dum fleka aunga manyema flafe venga kele nyonyi na ko ka be kuma malikola bibe na ko ka be kuma mafe malikola bibe atitaka ni tia flada chukila o ale dum ve ka ko ke jugo eduk no kuma tsira fo dutigi ko akagelende o kuma na ko ni ye politiki utaku laje malika ko ka mbolo tigi anika do so kono taw ko menye male makaroni ba le ko ni flele do akola anga fanga minyama mimbe no yanga ministry no banga jamana wore ko nyonya na bo Abdoulaye Jobu ale ko ka be fe mi info ka sira sa France ka famu wa ka donc afo ku kan ku yoro janya anga gele ya basili ko la sabu desera
o kumana k'a b'a hakili lakunu k'a fɔ ko Mali maa ɲɛmaa minnu bɛ yen bi o kumana ko u bɛ wajibiya de ka baara kɛ Faransi maa ɲɛmaaw fɛ wa i n'a fɔ Faransi maa ɲɛmaa minnu bɛ yen bi u bɛ wajibiya ka baara kɛ Mali maa ɲɛmaaw fɛ o kumana min ye Mali ye n'u ma ɲɛ k'u bɛ i k'a dɔn u da don o ko la u ni maaba ninnu de bɛ a kuma fɔ o kumana ko fɛn min ye u ni maliden gansan wɛrɛ t'a fɔ u ni bolofara wɛrɛ t'a fɔ ni minnu tɛ maa mun bɛ an kunna kalatamakɛ k'u sigi ko ayi olu bɛ furancɛ fanga de la a banna furancɛ fanga dun ye i ka se ka baara kɛ ni hakilina ye parce que dɔw ka se ka lafiya lakilini dɔw kɛ ni jɛmu fanga don walima bɛɛjɛ fanga don i n'a fɔ kala taara cogo min na IBK ye cogo min na Amadu ye cogo min na a dun kɔnɔ a bɛ se ka wajibiya ma ninnu bɛ komi Laginɛ bɛ waati latɛmɛ dɔrɔn de la Laginɛ k'u bɛ lakilini fana kɛ Laginɛ fanga jasoba ale ye a t'a bolo da cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan koyi kabini a ye fanga ta dɔrɔn a ko aw ye politique mɔgɔw a ye to kɔfɛ fɔlɔ aw kɔni k'a yɛrɛ jɔ fɔlɔ a tiɲɛna aw bɛ ɲɛna yan an ti waati fɔ maa fana ye a banna furancɛ fanga a bɛ bɛn a tɛ bɛn wa n ko n'i y'o fɔ de bila kɛ kungo y'i bolo o de la n ko Mamadi kana fɛn fɔ dɛ f'a k'a to a cogo la an ye nin bɔ i k'a dɔn Soir de Bamako kɔnɔ u ka bidon boli dɔw lamisa Moribo i k'a dɔn indicateur du renouveau ale kumana a ko ciden ale nana anw ka jamana kɔnɔ ni CEDEAO ka cikan ye o den bi bawo munda dɔ kɛ taa ka segin na dɛ dɔ ko k'a lajɛ sa ka dɔ fana d'a ma a ko furu siri yan ko taa ka segin bɛ ɲini ka a dɔ la n'a ma ɲa nali kɔ Goodluck Jonathan u k'a lajɛ sa u ka dɔ d'a ma ale ka taabolo n'a tɔgɔ ma fɛ ale tɔgɔ ye ko garisɛgɛ ale garisɛgɛ ma diya Mali ko la taama bɛ ɲini k'a si ba Moribo Fatirikɛba a kumana Seydou Jara a ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO ka ciden na k'a ni ci k'a kɔnɔna na kununko i n'a fɔ maa kun sigin bɛ k'a kɔnɔ cogo min na a n'a ka délégation o kɔni nana ni k'u bisimila maa min y'a kunbɛ o de Abdoulaye Diop ye ministre min bɛ yen n'o ɲɛsin bɛ anw ka jamana ni jamana wɛrɛ ko ɲɛ ɲɛnabɔli ma ale taara a sɛnsɛn i k'a dɔn k'a fɔ pankurujigi kɛnɛ kan min k'i kunda n'a ye i k'a dɔn kuluba ani furancɛ fanga ma ɲɛma i ka dɔn colonel Assimi Goïta u ye ɲɔgɔn ye ni ka kumaw fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ a ko min ye ka dɔn Goodluck Jonathan ye a kɛlen mana koyi président de la commission de la CEDEAO Jean-Claude Kassiburu ale ni k'a dɔn lasigiden min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ Niger tɔgɔ la Nigeria tɔgɔ la anw fɛ yan u kɔni sigira ni ka kuma Mali kunkanko kibaruyaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya ka kɛnɛya kɔni bɔ u ye sigi min kɛ i k'a dɔn Abuja ka se ka ɲɛfɔli caman kɛ an bɛna nin de la a kunbaya fɔra aw ye yalima a bɛ cogo di aw yɛrɛ bolo Mali kɔnɔ yan a ko min ye k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO ka ciden a ko k'ale nana i k'a dɔn cika de la kana hakilina falen kɛ ani furancɛ fanga maa ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ ka fɔ i n'a fɔ lawale la n'a nana tɔw la a bɛ i k'a dɔn munumunu kɛ ni ka bɛɛ lamɛn ko nin sen ta kɔni tɛna kɛ o kɔni ye o kɔni minnu sɔnni sigi fɛn min kan o y'i k'a dɔn u ni Assimi ka sigi ka fɔ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka kalasaraw yira a la ka hakilina bɔ ka bin min bɛ tali kɛ jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogo min na Moribo a ko anw ka jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama nka CEDEAO jamana olu ye ɲɔgɔn ye min kɛ k'u ye hakilina dɔw ta a kɔnɔ n'a bɛ fɔ ko décision ani k'a dɔn k'a fɔ laɲini dɔw n'olu ye recommandation ye o laɲiniw u nana ka n'o da i k'a dɔn Assimi Goïta ale ɲɛkɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ a ka baara kɛ n'o bɛɛ lajɛlen ye a ko laɲini la kumabaw bɛ tali kɛ jumɛn na a ko kalafili kunkanko kibaruya i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ko a waati min fɔra k'a kana tɛmɛ o waatiw kan ka se ka labɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ ka bɛn n'o waati ye Moribo u y'u sɔnni sigi o ko kɔni kan a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana ye wulikajɔ kɔni bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ bibi na nka CEDEAO ko u bɛɛ u kɛlɛ se ka nin waati in na dɛ in ta ka jugu n ko i bɛ n ta ka ɲi ka bulonda la o kɔni don dɛ n'i y'a mɛn i ta ka jugu i bɛ n ta ka ɲi ka bulonda la koyi anw fana ta man nɔgɔn bi koyi Moribo a ko laɲiniw ni i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ sariyabaw la hakilina mun taara ka se ka n'o mana u k'u hakilina fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ Goodluck Jonathan a ko i k'a dɔn cika de bɛ ale bolo cika in kɔni a kɔni bɛ tali kɛ fɛn min kan sigi min kɛra kalo tile 12 décembre kalo san 2021 Abuja o kunkanko kibaruya tɔw de bɛna mana ni k'a ɲɛfɔ an ka furancɛ fanga maa ɲɛmaw kɔni ye k'an bɛ don min na i komi bi k'a kɔn o ko kɔni bɛɛ lajɛlen ye hali n'a sɔrɔ Assimi ye wulikajɔ caman kɛ ni ka lettres ci ka ɲɛsin jamana faamaw ma ni ka kuma u cɛ k'a jira k'a fɔ ale hakilina ye min ye u ka waati d'u ma yanni janvier kalo kun ka cɛ k'u b'u cɔrɔ bɛɛ ka bɛn n'o ye ni ka jogo labɛn ni kalafili kunkanko o baaraw bɛɛ lajɛlen sigilen aw tɛ fɛ k'o mɛn aw tɛ fɛ k'o faamu o tuma aw de y'anw bange yan a ko kɔni filɛ nin ye e ka najɛba ye Moribo
CEDEAO ko ale kulo tɛ foyi la koyi kalo tile 27 kɔ n'o bɛ kalafili labɛnnen ko fɔ min bɛ tali kɛ jamanakuntigi kalafiliw la ale n'i ka dɔn k'a fɔ député wotew ko k'olu bɛɛ lajɛlen kan ka labɛn cogo min na a kalasiraw k'o bɔ k'o bin ni k'o jira CEDEAO ma ɲɛmaw la k'olu bɔ o de mɛn olu hakilina ye o de ye bi nka a tɔ ninnu wa k'o ye kuma wɛrɛ ye dɛ. K'anw de ko k'an b'a kɛ wa an ko an t'a kɛ u m'o fɔ a ye u k'a fɔ a ye dɔrɔn k'an ko k'an t'a kɛ bilen min bɛ bɔ a la o ka bɔ a la. An bɛ tɔn kɔnɔ koyi. An bɛ bɔ tɔn na kɛ n'anw bɔra tɔn na an bɛ sa wa. An tɛ sa. N'anw bɔra tɔn na olu de fɔlɔ b'a tɔn yɛrɛ fɔlɔ de b'a fiɲɛ ni Ala ka jɛ ye. An kana siga nin ko in na ko n'an seginn'an kɔ bɛɛ Lamusa datura an na. An ka to an jɔse an bɛ taabolo min na ni dɔ ma far'o kan fɛn kana bɔ a la walahi n'an seginn'an kɔ bɛɛ k'an tɔnsi mɛn ko ninnu ye a datura an na. A bɛ n'Ala cɛ. Moribo nin kuma in kɔni bɛ senna nin waati in na o wulikajɔ bɛ ka kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ hali n'a sɔrɔ CEDEAO ka ciden ani cikan gɛrɛngɛrɛn nana nka min ye Asimi Goyita a n'a ka gouvernement olu kɔni ye cikan ninnu kɔni mɛn o yalima a bɛna kɛ cogo di adamaden bɛ nkalon tigɛ dɔw kɔni tɛ nkalon tigɛ Ala ka don duman jira an bɛɛ lajɛlen Seydou Jara nin y'a ka fasiri ye ko sikafɔ min kɛra ɲɔgɔnye min kɛra i k'a dɔn k'a fɔ ciden fɛ CEDEAO ka ciden ale ni Asimi Goyita ko nin ko kuluba ko ala kumaba dɔw ye ninnu ye. N'u y'a cini ni ɲɔgɔnna wɛrɛ a kana se a ka dan ye sabu nakun t'a la awɔ olu ka foyi tɛna anw kɛ foyi a kɔni ko filɛ ni Ala ka jɛ mais fo an ka se an yɛrɛ kɔrɔ de fana an wajibi de y'o ye o tɛ Ala kama ye anw ma koyi o ye wajibi de y'an ma bi Moribo o la baara bɛ nɔgɔya cogo di o ye maa min fana bɛ fanga la nin waati in na u ka dɔ bila n'u bɛ tali u ka terrain de vie la n'a ma ya k'a fɔ gɛrɛndɛ b'i dala cogo dɔ la min ye mankanmaw ni fɛn minnu bɛ fangaw bolo o k'a se k'o dɔw sɔn nɔgɔya gɛrɛndɛ mana kɛ cogo cogo a ka se k'a kun an na k'a bɛn n'a a waati o fɛɛrɛw tigɛlen don ni Ala ka jɛ o dabaliw bi sen n'i bɛ kɛlɛ bolo da i b'i jɔsen dilan sanfɛ jiri tigɛli a tɛ taa jɔsen ɲuman dɛ sɛmɛbolo ɲuman don dɛ maliden minnu de ko k'o ti kɛ olu k'u sen bɔ an yɛrɛ de bɛ an ka kow dɔn yan anw yɛrɛ de bɛ se k'an ka kow ɲɛnabɔ k'u sen bɔ an sen na u k'u feere kelen bɔ an na a mana bɔ da o da fɛ an jɛra n'a ye an sera o yɔrɔ de la sa minɛ n'a ma ɲɛ bɔnkɔ dɛ a ka dafiri ko an bɛ sa bɛɛ ka sa kelen an k'an yɛrɛ awɔ n'o tɛ foyi tɛ latigɛ la ni Ala ta tɛ awɔ nka a tɔ ye maaya ɲɔgɔn malasa de ye n'a tɛmɛn'o yɔrɔ kan wa Lamusa tiɲɛ yɛrɛ la o musala nafa ka dɔgɔ dɛ u k'a fɔ cɛnin ye ko n'a nakun y'o ye k'a kana na bilen ko anw t'a kɛ awɔ hali n'a sɔrɔ n'a garisɛgɛ bɛ na an ka jamana garisɛgɛ kisɛ kelen tɛ nin na ni garisɛgɛ b'a la an bɛ bi o y'u ka jamana garisɛgɛ anw ka garisɛgɛ ale ta n'an ta tɛ kelen o ye Nizeriya Goodluck ye Mali Goodluck tɛ ni Ala ka jɛ Nouvelle Horizon n b'ale ta ni ye Nouvelle Horizon ta min ye k'a dɔn Mali gulonni ye ani Laginɛ Conakry gulonni ye CEDEAO o fɛ ayiwa min ye k'a dɔn kiri o tigilamaa minnu bɛ ko baro olu ka jɛrɛba dɔ kɛra u y'a jira k'a fɔ ko nin ye binkani de ye ani ka dankari maaw ka kanabila la baro maaw de y'o fɔ ko conférence internationale des barreaux olu y'a jira k'a fɔ ko ni binkani ani k'a dɔn ka dankari maaw ka kanabila la k'o de ye nin ye CEDEAO fɛ min ye Demba Konte ale y'a fasiri bi Nouvelle Horizon kɔnɔ conférence internationale des barreaux mana i k'a dɔn k'a fɔ u ye jɛrɛ dɔ sigi sen kan min daminɛna décembre kalo tile fɔlɔ ka na kuncɛ a tile sabanan na a kɛra Gabon duguba la n'o ye Libreville ye o kumana ala Lamusa an ti bɛɛ fɔlɔ ni sababu tɛ Lamusa k'u ka jɛrɛ a tako 35 n'a tun don o jɛrɛ tako 35 n'a min kun don a kɛnɛ kan ye u da sera Mali ni Laginɛ Conakry ko CEDEAO ye gulonni min ta ka anw sɛgɛrɛ u da sera o kuma ma min ye k'a dɔn k'a fɔ u ka nin jɛrɛ tako 35 na min ye conférence internationale des barreaux u u miiri n'u tasi u y'a boli Mali ani Laginɛ lahala kan an bɛ yɔrɔ min ko bi ko farafinna tɔn min bɛ yen n'o ye CEDEAO ye k'olu filɛ ka ɲangili min ta ka i k'a dɔn Mali ni Laginɛ Conakry sɛgɛrɛ a ma bɛn olu ka kalifa ma ko nin ye fɛnw ye min ni k'a dɔn u y'a kɔn fo k'a sɛbɛkɔrɔ kɔn o kumana min ye k'a dɔn ko u ye ni CEDEAO jamana ɲɛmaaw u ye nin ŋaniya ta k'a ɲɛsin Mali ani Laginɛ ma k'a sabu kɛ ko olu bɛ lahala min kɔnɔ bi o kumana min ye k'a dɔn conférence internationale des barreaux olu y'a jira k'a fɔ ko u ye ŋaniya fɔlɔ min sigi ka bɛn ni septembre kalo tile 30 tɛmɛnen ye ko président minnu bɛ yen ko min ye k'a dɔn u ka kɛwale in ye i k'a dɔn k'u ye ŋaniya siri k'a fɔ ko ka nin jamana fila k'olu gulon ka anw sen bɔ CEDEAO ka taabolow la
ayiwa min y'o kɛ conférence internationale de baro olu ko o hakilina min filɛ nin ye ko CEDEAO kiiritigɛbaw ko i k'a dɔn k'u dun ye damakasi sɛbɛn caman sɔrɔ u ye ɲɛfɔliw caman sɔrɔ ka bɔ nin jamana fila a ɲɛmaaw yɔrɔ ka bɔ nin jamana fila denw yɔrɔ o kumana ko min ye u y'u ɲɛtugu o bɛɛ lajɛlen kan ka sɔrɔ ka nin dulonni ta ka anw sɛgɛrɛ ko olu ka jate la olu kɔni b'a jira k'a fɔ ko bingani ye nin ye ani dangari wale de don k'a ɲɛsin maaninfin ka hakɛ fɔlɔfɔlɔw ma fɛ ka diya min ye i k'a dɔn fanga a politiki ɲɛmaaw ye olu minnu fana bɛ yen nɔ ani i k'a dɔn marakɛbaa ɲɛmaa wɛrɛ bɛ yen jamana ninnu kɔnɔna la k'a b'a jira k'a fɔ ko min ye CEDEAO ka i k'a dɔn ni ɲangili ye u ka kiiri taabolo maaw fɛ k'u ka hakilina kun kan ka ta maa min fɛ o de ye avocat dɔ ye k'u yɛrɛ ye dangari avocat ka taabolo la ka ɲɛsin nin ma kuma kun man ka bɔ olu yɛrɛ yɔrɔ fɔ avocat soronnadonba de kun b'a kuma fɔ voilà k'u ye dan yɛrɛ kari avocat fana ka lahala la nin ko in sen fɛ conférence internationale de baro ko k'olu bɛ jateminɛ min kɛ ko Mali dulonni ani Lajinɛ dulonni ko min ye o ŋaniya tun bɛ siri cour min fɛ o cour tun kan ka sigi sen kan de k'o labɛn ka o bila a baaraw la ko nka ko u y'a ta taabolo min kan k'a kɛ tan k'u ye dankari avocaya baara fana na o kumana min ye k'a dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen ye k'u b'a wajibiya nin maa ninnu kan u ka jateminɛ kɛ taabolo ani diɲɛ sariya sunbaw kan fɛn min ye jamanaw yɛrɛ ka jamana sariya sunbaw ye k'u ka jateminɛ kɛ o kan ko n'o tɛ k'u ka nin taabolo min filɛ nin ye ko nin kɔni ye dankari wale yɛrɛ de ye ani k'a dɔn k'a fɔ ka dankari hakɛ la maaninfinya hakɛ ani kanabila hakɛ wa k'u bɛ laɲini min kɛ CEDEAO maa ɲɛmaaw fɛ k'u ka nin ɲangili wuli ka bɔ Mali ni Laginɛ k'a nɔgɔ nin fɛ ko sabu ko a tɛ hakɛ kɔnɔ. E ma ye ni maa welela kiiri binna kun kan hali n'a tigi bɔra soronnadonba de bɛ kuma hali ni soronnadonba t'a bolo dɔ bɛ ta ka d'a ma o de bɛ kuma k'a fɔ a yɛrɛ b'a fɔ ko kuma ne tɛ se ka kuma a y'a di n ka soronnadonba ma ale ko karisa ko dɔ fɔ a b'a fɔ n tɛ kuma ni n ka soronnadonna ma na dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko n'i ye nɛn ta k'a da n'i ye fɛn fɛn fɔ k'o bɛɛ bɛ taa i juguya la kiiri kɛnɛ kan nin bɛɛ b'a la koyi ko ka ca ala k'an ta k'a la ɲuman o tumana ko min ye i k'a dɔn nin ko ye sa k'u b'a jira k'a fɔ ko u ye dankari de i k'a dɔn maaninfinya hakɛw ani adamadenya kanabilaw la conférence internationale de baro u ko olu bɛ fɛn min fɔ k'olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko Mali ye jamana kana bilalen ye wa min ye olu ka jɛkulu fana ye olu kana bilalen don maa si ka jurujugu tɛ olu kana o tumana min ye jɛmu fanga taabolo ye ko olu kan ka wuli ka jɔ kɛ o la hakaja lafasalikɛlaw minnu ni olu ka baara ɲɛsinnen don o ma n'o ye avocat ye o tumana ko hakilila min filɛ u la nin ye k'a kun de ye ka fɛn dɔ sigi sen kan n'o ye baro maaw yɛrɛ ka fɛn dɔ sigi sen kan ka wuli ka jɔw kɛ u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ u jamana dama minnu jɛlen don kiiri taabolo ni laadala taabolo la o kumana u ka hakilina dɔ ta min ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ o ko tɛ taa i k'a dɔn k'a fɔ baro maaw kɔ baro maa minnu kɛrɛnkɛrɛnnen la anw minnu jɛlen don faransikan na ko kan ka kɛ anw de fɛ kun bɛ taa Goodluck Jonathan ninnu dɔw la olu ye dilen ka fɔlɔ Demba Konte ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bidon bɔli dɔ la Modibo le destin ale kuma na Daka kuma bɛ fɛn min kan o y'i ka dɔn an ka taa Banamba n'an taara Banamba ka daminɛ san 2020 la ka taa bila san 2021 la a ko min y'i ka dɔn k'a fɔ honorable Fa Sɛnpara Modibo k'a ye dugu 12 olu nafa an ni ka jibondo di u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ni politique baara de a bɛ kɛ tan de o. A bɛ kɛ tan de. Wa min ye politiki yɛrɛ a jɔyɔrɔ bɛ ɲini sigida ni jamana jidili de kama nka k'a ɲini i yɛrɛ baloli kama jamana la ni Mali yɛrɛ tɛ i t'o yɔrɔ caman dɛ. Ayiwa wa minnu ta y'o ye nin bɛɛ sen bɛ bɔ kala ka don dɔ. Modibo k'a dɔn an yɛrɛ bɛna min kɛ dɛ hali parti politique financier k'a bɛɛ dabila. N'o kɛra o kulekan bɛ caya dɛ. Kulekan bɛ caya dɛ. Waati laban in da ye wa. Parti politique hakɛ o bɛrɛ bɛn. K'a bɛrɛ bɛn a tɛ tɛmɛ nin ka cogo si la wa campagne nafolo hali n'i y'a bɔ i yɛrɛ halala la n'i tɛmɛna nin kan i ta fila ni kunkuru n'an ma sariya dɔw sigi a tɛ ɲɛ koyi a dɔ la taabolo dɔw bɛ yen fo a ka wajibiya de n'o tɛ a tɛ k'a yɛrɛ ma o ye kelen kojugu tɛ bɔ dugu la n'i kɛra politique ni ɲɛmaaya dir'i ma n'i ma se ka réalisation ba k'a ka bɔ yen k'a sɔrɔ hali maa m'a f'i ye i ka sutura b'o de la. Modibo i k'a dɔn honorable Mamadou Fa Sɛnpara a ka ye nin wale ɲuman min kɛ k'a kan ka fo ka wale ɲuman dɔn n'i ye maa sɔn ji la i y'a sɔn diɲɛlatigɛ la koyi bari sabula ji yɛrɛ tɛ adamadenya yɛrɛ tɛ taa ji kɔ o de hukumu kɔnɔna na sa k'a ye ji kɔni di i k'a dɔn k'a fɔ nin dugu ninnu mɔ k'a daminɛ i k'a dɔn k'a fɔ Banamba Julajasa Karajɛ Badukorobugu
i ka dɔn Koronindo n'o bɛ i ka dɔn ka fɔ Tukɔrɔba ale commune ko fɔ Kaninka Woro Sibirila Senzena Jararubugu fo ka taa se Kɛɲɛbugu mɔ ale ni Cɔndala k'a kɔni ye jibonto jɔ nin dugu kelen-kelen bɛɛ lajɛlen la ninnu ja sansa Moribo mu ji ye hinɛ di Fasɛgɛba ko ten a ko ji ye hinɛ de n'i y'a di maaw mɔ Moribo k'i fɛn ɲumanba kɛ dɛ n'i ye dugu ninnu yɛrɛ ta k'a lajɛ dugu ta ani fila bɔ ɲɔgɔn ko nin wale ɲuman ko Ala de bɛ se k'an fa sɛn bara sara ko ye bari sabula a ye nin ɲumanya min kɛ ni k'a ta k'a ka sigida kɔni sɛgɛrɛ Moribo i k'a dɔn k'a fɔ Ala de b'a sara o ko kɔnɔna a ko n'i ye jateminɛ kɛ bi bi na k'a bɛɛ cɛsiri kɔnɔna kabini danaya dara a kan kabini a bɛ depiteya baaraw kɔnɔna a b'o baara mun kɛ i k'a dɔn a ka nafolo bɔ cogo min na hɛrɛ fara a tana kɔni ni a ka sigida kɔni ka se k'a yiriwa a b'o baaraw la sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la o ko ɲininkali kɔni kɛra u la ka se maaw mɔ nin baara ɲumanw kɛra yɔrɔ mun na k'olu ko kuma t'u da dɛ ko Ala ka n fa Sɛnbara n'o bɛ Mamadu fa Sɛnbara ko fɔ ko Ala ka a sara n'a ka baara kɛcogo ɲuman kɔni ye Moribo ko nin baara ninnu de kan ka kɛ sigida la sanga ani waati a bɛ kɛ sababu ye ni ka maaw nafa a bɛ kɛ sababu ye ni ka na ni yiriwa ye fɛn bɛ kɛ sababu ye ni ka na ni sigida yiriwali k'an ka baara kɛ ka to o yɔrɔw la sini ma sinikɛnɛ ma n'a ma f'i ɲɛna a b'i fɔ i kɔ koyi Moribo o n'a ɲɔgɔnna caman ko politique mɔgɔw kan k'u sinsin nin baaraw de kan a kana kɛ n kelen ni bɛɛ ta ye koyi i k'i sinsin i yɛrɛ bɛ se ka min kɛ i ka sigida ye a bɛ fɔ ko Amadu ye nin kɛ ayiwa hali san 100 ɲina a bɛ fɔ dɛ wa n fa fana ta nin na fɔ n'i y'a kɛ a bɛ fɔ n'i y'a kɛ an tɛ tanu don juru la koyi baara yɛrɛ kan n'i m'a kɛ fana o fana bɛ fɔ dɛ k'o de y'a problème yɔrɔ ye k'o tɛ fɔ k'a tɛ fɔ o bɛ fɔ da cɛmancɛ la maa si da tɛ kɔnɔ ta o la o bɛ fɔ dɛ Amadu Diko ɲɛdimi don n'i y'a ka fasiri ye le destin kɔnɔ ko k'a daminɛ san 2020 na ka n'a bila san 2021 la min bɛ tali kɛ honorable Nfa Sɛnbara la a dugu 12 k'a ye jibonto kelen-kelen jɔ a bɛɛ lajɛlen la bi ko i k'a dɔn o wale ɲumanw ko Ala de bɛ se k'a sara o la koyi nin de ye wasadenya ye a banna wasaden bɛ sugandi a ka sigida maaw ka t'olu ka hɛrɛw a n'u ka i k'a dɔn nafaw n'u ka tɔnɔw ka t'olu lafasa ni k'a lakana k'a ɲini ka ɲɛsin u ma ka jiri kɛ sigida la ni dɔw sugandira hali sigida maaw t'olu ye bilen u ka sigida yɛrɛ u b'olu wele kubeda de la wa maa minnu yɛrɛ y'u sugandi e b'i si kɛ weleli la sa ale ka nɛgɛjuru tɛ taa répondeur wa répondeur fana k'a fɔ k'a b'i jaabi tun wa o kuma t'a la o y'a kelen y'a ye kaban fɔ f'a ɲɔgɔnna wɛrɛ mais i ka kuma dɔ fo fasoden k'i ɲɛ yɛlɛ de an ɲɛ yɛlɛlen don koyi an bɛ nata de bila maa ɲɛ ma yɛlɛ ka saheliya ɲɛ bɔ a wo saheliya ɲɛ bɛ quoi est-ce que fantanya fana sen da munna an tun b'a fɔ ko tukɔnɔmaw don tugu kalama sabu saheliya ka tugu tukɔnɔma ye i y'a faamu dɔɔnin wa e ma yala an mulu tɛ kelen ye an kɔkun tɛ kelen voilà an kɔkun tɛ kelen cogo min an ka niveau de réflexion fana tɛ kelen ye i y'a faamu quoi bon n'i y'o jateminɛ saheliya ɲɛ ma tugu dɛ nata de bɛ se ka saheliya don ko da fɛ wa maliden yɛrɛ de bɛ ten bi nata de y'anw coro n'o tɛ ko tɛ ko wɛrɛ tɛ hali n'i ye i k'a dɔn maa min b'i la nata n'i y'a setɔ i la n ko nata de dayɛlɛ la aw kɔni don dɛ n'o tɛ i b'a ye k'a fɔ maa caman bɛ réalisation baw kɛ u ka sigidaw la kalata bɛ na se i bɛ sɔrɔ dɔ bɛ bɔ sanni dugu cɛ dɔrɔn ka na kasabi labila tile se kuncɛ wa o y'a sɔrɔ aw yɛrɛ nisɔngɔ n'aw ka hakɛ n'aw ka hɛrɛ bɛɛ lajɛlen darakilen don k'a mara a kun i ta de b'a bolo ka n'i san tuguni koyi nka min ye baara kɛ ka ban a yɛrɛ halala la k'a sɔrɔ a ma fɛn tigɛ e kun a ma fɛn tiɲɛ i ye f'a y'a ɲɛ i ye e bɛ ban o la ko sabu ko tile se kuncɛ 400 biye nana 1000 biye nana ka sɔrɔ ka san 5 kɛ ɲɛtirike ni tirike ko ni nin yɛrɛ tɛ ko n tɛ dɔwɛrɛ sɔrɔ bilen e yɛrɛ ɲɛna ko ɲɛyɛlɛbaliya don wa ko dɔnbaliya tɛ ɲɛyɛlɛbaliya tɛ nata n'an m'a bila an bɛ dɔ kɛ tan ni député woto ni wotow sera u bɛ an déployer an bɛ taa yɔrɔw la dɔw b'u jɔ ko fo wulada fɛ o wuladafɛla ma se sa i bɛ bali ka maaw ye fa bɛɛ lajɛlen fɛ ko ni 400 nin tɛ k'an tɛ taa koyi a bɛ dɔw b'a ɲininkali kɛ ko wari dilaw nana nin koyi a bɛɛ ala cɛ wa musow ayi olu ti bɔ aw ka jugu mɔgɔ ma olu ti bɔ sɔgɔma o parce que u b'a dɔn k'a fɔ ko waridilaw bɛ na après midi de la ko n bɛ tobili kɛ fɔlɔ ko n bɛ tobili kɛ a n'a kɔrɔ ɲɔgɔn na a n'a kɔrɔ don n'u bɔra sa n'i ye jɔlen sotarabani min da la kana ɲininkali kɛ dɛ waridilaw na e k'i ɲɛ gɛrɛ bɔ dɔrɔn n'i ma 400 biye kɔni i bɛ ba ye awɔ ala ka ɲa ka d'a ma amina yarabi an tɛ taa sugu la an ka taa sugu la o ka kɛ a ye ɲa ma k'an bila sugu la
Moro i ka dɔn an bɔra sugu la an bɛ an ka musokɔrɔba ɲuman fo Kanya Aja Sanogo Ezerni na a b'i kan an najɛ nin waati na an b'a fo ni ka a wale ɲuman dɔn min b'i tali kɛ an kanuba fɛn fɛn bɛ yen an bɛ foli di kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma Fofana a bɔra i ka dɔn Baginda ka na an fɛ yan bi a nana a najɛ an b'a fo ni ka a wale ɲuman dɔn a ka a timinanja n'a ka kanuya la Sanogo bisimila Ego Fofana bawo k'a bisimila o labɛrɛ Baginda i ka dɔn a misiri la n'a ka alimami ani a yɛrɛ terikɛ n'o ye Watara ye an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo wale ɲinabaliw don ka banjiw don min ye nin sanga ye an bɛ don kunnafoni kɔnɔ alamisa fɛn min ye indépendant in b'ale ta ni indépendant ta sa wulikajɔ o kɛra i k'a dɔn finitigilakaw fɛ n'o y'an lakanabaw ye ka fɛ i k'a dɔn a wulikajɔ boloda opération coup de pied dans la fourmilière o kumana min ye sen ye o bilala i k'a dɔn k'a fɔ fɛn ɲɛnama i k'a dɔn digiɲɛso la dondoliyara ɲɛra cire tɛna kɛ nin ye ayiwa ko maa 41 olu minɛna i k'a dɔn min ye moto 68 ye o fana minɛna Bamakɔ polosiw fɛ an tun ye nin welewele boloda dɔgɔkun tɛmɛnen k'a fɔ ko san laban ninnu na u ka wulikajɔ kɛ hakaja fɔlen ko bingele Jabi Gassama kan n'o ye Mamadu Gassama ye sugondo ko bingeno kan yɔrɔ maa gansan wɛrɛ tɛ to yen dɛ o de la an ko lakana tigilamɔgɔw ka wuli u ye i k'a dɔn baaraw daminɛ koyi opération coup de pied min ye i k'a dɔn k'u ye i k'a dɔn sen bila fɛn ɲɛnamaw ka so la ka dondolonya k'a ci ka yɛrɛkɛ o kumana min ye i k'a dɔn k'a wulikajɔ k'a wolola tare la k'a kun ye lakanabaliya belebele min bɛ Bamakɔ n'a lamunu o dala yan nɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko ka belebele bɔ o la walama ka dan sigi o la sibiri don sufɛ i k'a dɔn décembre kalo tile 18 i b'a ye k'a fɔ ni wulikajɔ kɛra an ka lakana tigilamɔgɔw fɛ n'o ye polosiw ye maa 44 u y'olu cɔmi ka moto 68 k'o minɛ min ni olu bɛɛ lajɛlen ye siganafɛnw ye Umaru Bari ale ni fasiri indépendant kɔnɔ a ko min ye wulikajɔw ye ka a nundon baaraw k'olu kɛra ka bɛn ni sibiri don ye k'a kɛra polosi ɲɛmaaba olu ɲɛkɔrɔ min ye k'a tɔ directeur de la sécurité publique o maa ɲɛmaa tun bɛ yen contrôleur général Elhaji Maïga ale fana tun bɛ yen ayiwa n'i k'a dɔn k'a fɔ maa ɲɛmaa wɛrɛ tun bɛ yen n'o ye directeur régional de la police ye Bamakɔ ani commissaire divisionnaire Ibrahima Soma Keita fɛn min k'a dɔn ani divisionnaire Amadou Balobo Maïga o ye 3e arrondissement o Ndaki ye o kumana o ye wulikajɔw kɛ fɛn min ye k'a dɔn 3e arrondissement u maaw bɛɛ lajɛlen farala ale kan ni k'a kɔkɔrɔma don baara in kɔnɔna la o kumana k'u suurula i k'a dɔn yɔrɔ caman kan nka n'u jɛngɔmaɲɔgɔn n'olu ye lakana tigilama wɛrɛw ye olu fana faral'u ka baara in na dɔ fara dɔ kan o y'a bugun sira ye min ye k'a dɔn GMS maaw ye ani brigade anticriminelle il y a criminalité olu fana i k'a dɔn ka taa se gendarmerie ma garde nationale k'olu fana faral'u kan fo ka taa se i k'a dɔn BC o maaw ma 1er arrondissement o tɔgɔ la ko polosi ninnu ye wulikajɔ kɛ yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen n'o ye nikati gɛlɛya ani dangariwale ni sariya sɔsɔ walew kɛ yɔrɔ ye u ye nin bɛɛ lajɛlen u ye zole da nin bɛɛ la fɛn min ye avenue Alcode ye Bagadaji u y'o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen larawe assemblée nationale o n'a lamunu ka taa se an ka misiriba ma n'o ye Faisal o tɔgɔ la misiri ye u ye nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen dɔbi min ye dabanani o senamasirani u taara nin bɛɛ lajɛlen koro ni k'a bɛɛ dɔbi min y'an ka kɔmusolakaw ka baarakɛyɔrɔ n'o ye ORTM ye olu jaba la u taara nin lamunu bɛɛ lajɛlen foloko falaka k'o de sen fɛ sa maa 41 u y'olu minɛ u bɛɛ ye siganamaw ye muso sababuw la a k'o ti fɔ musolakaw ko o kumana min y'i k'a dɔn moto 68 o fana bɛ i k'a dɔn a ko la o bɛɛ ye siganamotow ye minnu bɛɛ lajɛlen minɛna u ye nin bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan sa maa minɛnenw ni moto k'a bɛɛ sɛnsɛn ni ka 3e arrondissement sɛgɛrɛ ka t'u don bɛrɛla ye nɔ sɛgɛsɛgɛliw k'olu boloda k'an bɛ hakilila kunun kɛ novembre kalo tɛmɛnen i b'a ye nin ɲɔgɔnna o waleyara i k'a dɔn k'a fɔ nin baara ɲɔgɔnna waleyara an ka faaba kɔnɔ yan a kɛra sababu ye an ka lakana tigilamaw u y'u tɛgɛ da maa 100 ani maa 11 olu tɔn na minnu bɛɛ lajɛlen ye siganamaw ye u labanna ka ɲɛnaminifɛnw caman minɛ a waatiw kɔnɔna la ani moto 35 o kumana ko nin bɛɛ lajɛlen ko nin ye k'a dɔn u ka wulikajɔ olu k'a dɔn o nafa a n'a tɔnɔ min yera nin y'o ye o kuma ko baaraw bɛ to sen na an ka polosi ninnu fɛ ala ka barika d'u la Umaru Bari ni y'ale ka nɔbila sira n y'a bɔ indépendant kɔnɔ u ka bidon bɔli don lamisa informateur Moribo ale kuma mɛ i k'a dɔn a kuma mɛ fɛn min kan min bɛ tali kɛ den kelen fa fila ko kuma b'o ka bi dɛ n y'a to ala ma o den kunna ka di dɛ qui est le père du bébé o den kunna di ba di n'o tɛ e dɔw ti fa sɔrɔ u ta la fila ɲɔgɔn sɔrɔ e la Allah kosɔn Moribo a kunna ka di
parce que ba akumana akodi mambe ka do ambala ka hakɛ to dɛ ko ka kalabanci dɔw ka ca parce que ba mambe fɛn min nga ako nin ye ambala ka dɔ ye a kun bɛ furu de kɔnɔ Moribo bɛnbaliya kɔni nana a dɛsɛtigi kɔni ye i k'a dɔn ka fɔ yɔrɔ kɔni bila a kun bɛ i ka dɔn damandala ani dɔ an'o ye ɲɔgɔn ye ka lasiribaatɔ to o kɛra ka sɔrɔ i ka dɔn a jarabi fana kun ye i ka dɔn fasa bɔ ale ɲɛ la sabula ale ye gɛlɛyaba sɔrɔ i ka dɔn ka fɔ jarabi la an balimakɛ ale ni i ka dɔn muso lasiribaatɔ in nana ɲɔgɔn ye Moribo i ka dɔn ka fɔ tuma bɛɛ min bɛ tali kɛ muso in na n'a tɔgɔ ko Asetu ale de tun bɛ cɛ in na sabali i bolo da i dusu la musow tɛ kelen ye musow tɛ kelen ye muso bɛ ni nin ma sɔn i bolo da dusu la koyi kana t'i yɛrɛ fa ka sababu kɛ muso kelen ye a b'a ladi cogo min na a b'a ladi cogo la kabini o kɔni kɛra sa min ye i k'a dɔn ka fɔ kamalenin ye ale ni Asetu i k'a dɔn o tigi nana don ɲɔgɔn na o kɔni nana ye k'a fɔ tuma bɛɛ ni cɛ in bɛna se ka a kɔrɔ k'i bolo fila da i da la k'a jira k'a fɔ muso maɲi jaa lasiribaatɔ in ale kɔni hakilina bɛ min ye o ni i k'a dɔn ani cɛ in ka sumuka bɛ se ka bɛn cogo min na gɛlɛya min bɛ ale fana da la n'a sɔrɔ ale tun bɛ furuso kɔnɔna n'u gɛlɛya kɔni bɔra ale kɔni y'o gɛlɛya sɔrɔ k'a lasiribaatɔ to ka bɔ i k'a dɔn furuso la ka taa damanda la ani nin fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ damanda la kojugu kɛ o tɛ gɛlɛya faralen gɛlɛya kan dɔ fara dɔ k'a y'o ye muso bɛ taa ɲani ka so Moribo i k'a dɔn a lasiribaatɔ don ani cɛ in nana ɲɔgɔn dɔn u nana i k'a dɔn ka fɔ tɛmɛni kow kɔni ye u bɛ to ka ɲɔgɔn ye kow bɛ sabati u ni ɲɔgɔn cɛ nka nin dun ye ko yɛrɛ ta k'a lajɛ gɛlɛya bɛ muso in kan lasiribaatɔ don i k'a dɔn jɔn bɛna ɲaamɔ walasa ka baara tɔw sabati a bolo walasa a ka se ka lasiri ka o latɛmɛ hɛrɛ la cogo min na a nana jigin min ye i k'a dɔn ka fɔ a jiginnen kɔrɔ kɔ cɛ min bɛ yen n'a tun b'o ka fa ye kɔni kɔnɔ ni gɛlɛya nana don ani ɲɔgɔn cɛ n'o tɔgɔ ko Maliki o fana ye fɛɛrɛw ni dabali sigi sen kan k'a jira k'a fɔ nin bɛ cogo min na ni ma fɛɛrɛ kɛ muso la jaa muso bɛ nin bɛɛ lajɛlen la koyi a b'a minɛ yan fɛ a b'a minɛ yan fɛ ko a dɔw ye kabako de Maliki Jalo tɛ jɛn n'o ye koyi i ma ko Maliki wa Maliki don Jalo don wa Jalo tɛ tabarikala Ala y'a kunnaja dɛ nin ko gɛlɛyara Moribo i k'a dɔn n'a ma ɲɛ k'a fɔ muso lasiribaatɔ don a gɛlɛya donna a n'a cɛ cɛ bɛ jamana wɛrɛ la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ muso in bɛ yan n'a bɛ damanda la an kɛrɛfɛ yɔrɔ dɔw la ani nin bɛ ka ɲɔgɔn ye min yɛrɛ ta ye ko yɛrɛ ye sa n'o ye kɔnɔbaratigi ye ni gɛlɛya nana don a n'o cɛ a b'a minɛ o fana bolo an ko dɔw kati jalen don tiɲɛ yɛrɛ la ale fana nata dayɛlɛ la kojugu dayɛlɛ na dɛ Moribo a ma ɲɛ min kɔ i k'a dɔn k'a fɔ dɔ in kɔni jɔ den tigiya kɔrɔ k'a fɔ den kɔni bɛ kɛ ale yɛrɛ kɔni da ye furucɛ yɛrɛ wa Namandala cɛ in ale ko k'ale b'i jɔ a tigiya kɔni kɔrɔ kabini muso y'a yɛrɛ sɔrɔ ale yɛrɛ de ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ jiginni wari wo fɛn fɛn bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ wolosɛbɛn labɛnni na ka taa dilan n'a tɔgɔ ye cɛ de ko k'o ti kɛ koyi n'o bɛ tali kɛ Maliki la Maliki y'a jira k'a fɔ min ye i k'a dɔn muso in ye ale ta ye ale ma jɛ a muso kɔni kɔ a karalen don ka bɔ a bɛ yɔrɔ min na ni kana muso kɔni nɔfɛ muso nana Bamakɔ ni ka kanu wɛrɛ boloda n'o ma ɲɛ k'a fɔ muso bɛ Mali kɔnɔ ni k'o kanu kɔni boloda ka sɔrɔ ale n'a tun bɛ ɲɔgɔn bolo a furu yɛrɛ kun okumu kɔnɔna na ka tila k'a ye i k'a dɔn k'a fɔ a kɛmɛ ka ko wɛrɛ bolo da a bɛ ɲ'ale ta ye dɛ ko ɲamacɛ in tɔgɔ ko Ibrahima nin ko in kɔni a gɛlɛyara jiginni kɛlen fa fila bɛɛ y'i ka nisɔndiya k'i ka fa fɛ a dɔ kɔni ta ye kalo ye ni muso in gɛrɛsɛgɛ ka di dɛ n ko ten den de den kunna di den yɛrɛ de kunna ka di kojugu den kunna di ba e fɔ ka sɔsɔli kɛ i t'a sɔrɔ dɔ sigi bɛ télé kɔrɔ sisan walima radio kɔrɔ u b'a fɔ ko ala kun ne ta kɛ ɲɔgɔn na ye c'est bɛɛ la e ka conférence k'a nɔfɛ e ma dɔn ko den kunna ka di Moribo ba in fana kunna man go dɛ ko kabini muso in kɔni y'a yɛrɛ sɔrɔ jiginni kɔni kɛra i k'a dɔn fa kelen o kɔni y'i k'a dɔn k'a fɔ o ka nɛrɛ kɔrɔ ɲigilen don o ye i k'a dɔn sagajigi belebele faga o dɔ ye sagajigi mangamani kɔni faga hali n'a sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ Maliki ale min ye furucɛ kɔni ye ale ka laɲini ye jumɛn ye ka na kangari da i k'a dɔn Ibrahima ye k'a fɔ den in tɛ maa wɛrɛ ta ale ta dogo ye bari sabu a sɔrɔla furu de kɔnɔna na k'ale ta de don n'a ma ɲɛ k'a fɔ cɛ in kɛ mɛ ka den tigiya ta ka taa wolosɛbɛn dilan den a sɔrɔ i ta tɛ Ibrahima fana ja ka gɛlɛn dɔɔnin den lajaba kɔni n'i m'a ba sɔrɔ i n'a fana kɛ teri ye kɔni Ibrahima tɛ kuto parce que
Moribo o wuli ka jɔ kɔni kɛra e ko k'ale tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ koyi den n'a ba n'o bɛ tali kɛ a furumuso n'a den la u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɛ k'ale bɛna u cɛ ka taa n'u kɔni ye gɛlɛya kɔni bɛ nin waati in na o ko cɛ dɔ y'i tugu o de kan Moribo k'a ka worow ni fɛnw bɛɛ Ibrahim ka woro ni fɛn bɛɛ lajɛlen fana bɔ k'a ko bɛɛ lajɛlen sabati nka kɔɲɔso gɛlɛyara u bolo dɛ a kɛra ni bana ye a ka kɛra ni bana ye dɛ Allahu latigɛ ko ka ca koyi côté ko bɛrɛ ko bɛ langolon tɛ dɛ. La nuit de noces l'homme a palpé son corps et s'en est emparé. Pati sakana. Elle a tremblé de tout son corps et s'est sentie très fragile et impuissant. Allahu akbar. Oh, o tɛ côté ko bɛrɛ ko bɛ langolon tɛ dɛ. Tɛ muso n'a ma da sogo sa. Ibrahim farati mai. Da sogo. Ni y'a yɔrɔ janama ye. N'a nana. Moribo. Attention. Bon, ça veut faire donc on a vu. Fɛn bɛɛ tɛ ta koyi. A bɛɛ tɛ ta dɛ. A ka gɛlɛn. A ka gɛlɛn. Musow fana tuma dɔ la, u tulo ka gɛlɛn nka tuma dɔ la, dɔ t'an cɛw yɛrɛ fana fɛ. A bɛ kɛ. Sɔmi ma ɲi. A ma ɲi dɛ. Ni e ye sɔmi kɛ ka ban ka t'i da tunga fɛ bada. Ayiwa, nitigi don. Awɔ. Adamaden don. I n'a fɔ i yɛrɛ. E yɛrɛ dun bɛ tunga fɛ yen nɔ yala i b'a ta in cogoya la wa? Ɲininkali b'o yɔrɔ la fɔlɔ. Ɔ baasi tɛ n'e t'o cogoya la ka tila k'i bala ale la ka don a n'a ka hɛrɛw cɛ. Ka don a n'a ka hɛrɛw cɛ. O fana ka gɛlɛn dɔɔnin dɛ. O de b'a dɔw dusu tiɲɛ u bɛ sin ka kɛbali kɛ tan n'a ma ɲa a bɛɛ ka tiɲɛ. N'o tɛ cɛ dɔw bɛ mɛn tunga fɛ dɛ. O gɛrɛgɛrɛ dun ma ɲi. A ma ɲi. Gɛrɛgɛrɛ ma ɲi dɛ. A ma ɲi. Alahu akibaru. Ala k'an bɛɛ sababa ma. Moribo i ka dɔn cɛ kɔni bɛ nin état in de la. Ayiwa baasi tɛ. K'a kɔni dan bɛ. Ni cɛ kɔni ka furu ma bɔ a kun den o den mana sɔrɔ cɛ in ta don. Awɔ n'o ka furu b'a kunna kɔni a ta don dɛ. Ibrahim de ka sabali. Il a été évacué k'a kɔni fɛn na ni ka taa n'a ye lataniso la. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan Ala de k'a kunna Ala k'an kunna. Ni Ibrahim yɛrɛ bɔra a la fɔlɔ kɛ. Nin ko in nin kɔni gɛlɛya ko ye i ta tɛ min ye a to yen. Mais Moribo na fɛn tɛ se k'a fɔ n'o tɛ. Furu man ka siri furu kan dɛ. Ayi a tɛ kɛ. A yɛrɛ tun man ka don da fɛ. A man ka kɛ. I b'a to n'a bɔra dɔ in na. Dɔw b'u tugu. An b'a fɔ dɛ. Dabɔngama don. Ni cɛ ma labilali kɛ. Hali ni ka dɔn. Hali ni ye diɲɛ fɛn bɛɛ k'a la. Funufunun b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Ka n'i kara k'o la dɛ. Ka n'i kara k'o la dɛ. Sabu dɔw fana bɛ yen. I b'a sɔrɔ u tɛna ka jan so la nka u ma jɛ ɲɔgɔn kɔ dɛ. U tɛ jɛ ɲɔgɔn kɔ. Ne m'a fɔ n ko fɔlɔfɔlɔ la i tun bɛ muso gɛn k'a ka taa so. A bɛ taa mais bi bi in na i bɛ b'a mɛn ko muso sute la. A ka gɛlɛn dɛ. A bɛ ka gɛlɛya dɔɔnin dɛ Moribo. Ko sute parce que an bɛ don min na i n'a fɔ sisan muso yɛrɛ k'i wara koyi ni muso gɛn k'a ka taa so i bɛ taa sɔrɔ fa dɔ bɛ jikɔrɔni o ka ko ka gɛlɛn muso yɛrɛ bɛ sin ka kɔrɔcɛ wele ten ayiwa a ye taa bangɔni na dɛ an fantinin bɛ ko Moribo o ka ko ka nɔgɔn a ye taa kuma fɔ o ɲɛna a kana taa min bɛ jikɔrɔni dɛ. O y'o bannen. O t'o ko bannen. Donc faamuyali de bɛ kana ko la dɔɔnin dɔɔnin. K'o ka jateminɛ. N'o tɛ yɛrɛ la suteli man ɲi dɛ. Suteli. N b'a kɔrɔ f'i ye. Ko muso e bɛ taa mun na ko n bɛ taa so k'i bɛ taa mun na ko n bɛ taa ɲani kɛ ɲani ka so. Suteli yɛrɛ kɔrɔ de ye nin ye. E b'i ka minɛnw cɛ k'i bɛ ɲani min na fo k'i sa n'i taara so i ni sokɔnɔmaw fana tɛ bɛn a la cogo si la. E taalen ko furu la ka na wa. Awɔ. Farati bɛ sigi la sa dɛ. Wa n bɛ taa ɲani kɛ ɲani ka so de ye suteli minɛn cɛ ye. E bɛ ka boli ɲani min ye i bɛ taa dɔ fara o ka so wa i n'o minɛn kelen min ta yuguba. Sokɔnɔmɔgɔw kɛlen bɛ ka na a bila i ka na furu da wara nin kama o dan o tile kelen ye koyi. Olu dama dun b'u ta la ye u si m'a bila ka taa. Olu ko e k'i ta bila ka na. Wa i nalen dɔgɔkun kelen dɔrɔn de ja dan ye o ye han. N'o tɛ minnu yɛrɛ ko k'i ka na fɔlɔ ayi n'olu de fɔlɔ b'a si k'a da ɲɔgɔn cɛ. A bɛɛ ka fisa Bamakɔlama ye. E b'a dɔn Bamakɔ bɛɛ n'i ka so tɛ. Ayi dɛ. I bɛ taa sɔrɔ npogotigininw yɛrɛ ka so maa 5 de bɛ sa o ko so. Alahu akibaru. E b'i taa don min dɔrɔn dɔ bɛ don de. Fo k'a ɲɛkɛ. N'a gana dɔrɔn ko i bɔra i ka furu la ko ka na. An tɔɔrɔ yan. Ka i ka cɛlasigi la. Nouvelle Horizon n b'ale ta Nouvelle Horizon ni y'ale ta sa a ye ka dɔn Mahamani Ture ale kɛlen bɛ k'an kunnafoni bi ko ŋunuŋunu min tun bɛ yen nɔ k'a fɔ ko jadimaw ko olu ni k'a dɔn k'a fɔ Marebugu ko o lakanajɛkulu ani lafasalijɛkulu min bɛ yen k'u y'u bolonɔ bila sɛbɛn na k'u ka kɛlɛ jigi so ko kalofin ko kalo dɔ bi kalo dɔ sini
o dun ye bala ni dunun ta kura ko jatigɛ wale kɛ b'a tigilamaw ka fɛɛrɛ ni dabaliw don ko sabu k'u sigalen don mun na donso kɛn bɛ ka mbogo d'u la kaba k'u tulo b'a la k'a fɔ ko wolomasiri tabaw natɔ don n'o ye armée malienne ye ko min fɔra k'u bɛ ka fɛɛrɛ ni dabaliw de tigɛ sa ka nin nkalonbatigɛw kɛ ka maaw hakili suɲɛ ko u y'a jira k'a fɔ ko min ye marebugukaw ye k'u sɔnna olu ka fɔta ma k'u bɛnna fɔ la ko kɛlɛ jiginna so wa ko donsokuntigi yɛrɛ dɔ de kumana nin na ko kalonfin don donso ɲɛmaa dɔ de kumana Mamadu Ture ka fɔ la ko Katiba Masina ale min kɛlen don ka wulikajɔ kɛ nin yɔrɔ la ni Amadu Kufa tɔgɔ bɛ o jɛkulu kan ni Amadu Kufa yɛrɛ fana n'ale fana y'i k'a dɔn k'a fɔ Iyade o bolokɔnɔ maa ye n'olu bɛɛ lajɛlen kɛ n'olu ka t'u kalifa jɛkulu la ko GSM ayiwa ko min ye k'a dɔn k'u ko kɛlɛ min bɛ olu ni donsow cɛ Marebugu ko kɛlɛ jiginna so k'a bɛ kalo caman bɔ i k'a dɔn k'a fɔ jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw taalen don bin nin yɔrɔ in kan nka a ma se ka k'u sago ye cogo si la k'a sabu kɛ donsow ka cɛsiri ni wulikajɔ ye Marebugukaw i b'a ye k'a fɔ ko n'olu sɔnna k'o y'u jɛlen ni i k'a dɔn jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw ka taabolow ye ko wa k'u bɛna silamɛya diyagoya sariya ko gɛlɛntigiya de pɛnpe olu kunna k'o bɛ se ka kɛ cogo di o kumana ko k'a fɔ ko bɛn kɛra olu ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni bɔra k'a bin dɛnɛndo desanburu kalo tile 20 tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ ko ŋunuŋunu bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ k'a jira k'a fɔ ko olu donsow ko olu ni jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw bɛnna fɔ la k'olu ye kɛlɛ jigi so ko bɛɛ ye maramafɛn bila ko kalo don ko n'i ye i k'a dɔn Marebugu fɔ a bɛ jɛnɛ o de fanfɛla la ko buguda min don i b'a ye k'a fɔ ko jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw tun bɛ fɛ ka na buguda in kɛ u sigiyɔrɔ ye a bɛ kalo caman bɔ bi u ni u da k'a dɔn yenkaw karilen don ɲɔgɔn na ko sanga ni waati u bɛ tarabaso ɲɔgɔn na o tarabasoli sen fɛ i b'a ye k'a fɔ donsow bɛ sebaaya ta i k'a dɔn jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw kan k'a don kɛlɛ dɔw kɛra ni jɛkulu fila ni ɲɔgɔn cɛ k'a don k'a gɛlɛyara dɛ ko donsow ye jatigɛ wale maa 100 de bila su la ala k'u jigiyɔrɔ bɛ jahanama ma olu bilalen kɔ su la i b'a ye k'a fɔ ko lahalaw k'olu yɛlɛmana k'u tun bɛ fɛ ka taa nin yɔrɔ in minɛ ka jagoya daga min sigi o da la u ma se k'o de ɲɛ sɔrɔ donsow fɛ ko sanga ni waati olu b'u bali i k'a dɔn dugu minɛni na u taalen d'u da i k'a dɔn kungo kɔnɔ u bɛ to ka bala ka jigi sɔn ko buguda in yɛrɛ min filɛ nin k'a ma se ka koron k'a don u sago la i n'a fɔ buguda wɛrɛw kɛra cogo min na u ma se k'u sago sɔrɔ o buguda kɔnɔmaw la i n'a fɔ buguda wɛrɛw kɔnɔmaw kɛra cogo min na o kumana ko buguda caman bɛ yen olu b'u sago la nka Marebugukaw ayi u ma se k'u sago sɔrɔ abada k'a sabu olu ka donsow ka cɛsiri ye ntɛnɛndo desanburu kalo tile 20 i b'a ye k'a fɔ k'olu ye kunnafoni olu yɛrɛ balala k'a mɛn k'a fɔ k'olu ye kɛlɛ jigi so k'u bɛnna fɔ la ko ka i k'a dɔn bɛn ni kelenya ko k'o don ni jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw cɛ k'olu ka marifa ma deli ka bila waati bila fana k'u bɛna olu man'o kɛ ko ninnu bɛna fɛn dɔ wajibiya olu kan olu bɛ u yɛrɛ ɲini fɛn min na ka dɛsɛ u tɛ k'u yɛrɛ bɔ a la donso ɲɛmaa dɔ ko ten u ka sigida in yɛrɛ kɔnɔna la a ko ni maa ma ye nin kuma fɔ aw ye k'a wuli ka bɔ a tigi kɔrɔ ko kalontigɛla don ko kalo don bi kalo don sini ko ale yɛrɛ ye kunnafoni ninnu sɔrɔ wa k'olu ka donso ɲɛmaaba ka message filɛ ale ka telefɔni kɔnɔ nin ye k'a a kuma min fɔra ani ninnu ka fɔta k'u ka jan ɲɔgɔn na i ko jɛgɛjala ni baji ka maaw hakili suɲɛ wolomasiri tabaw k'a fɔ ko kɛlɛ tɛ yen olu k'u sen bɔ a ko la yaasa u k'u sago sɔrɔ donsow dun ko k'olu jɔlen jɔsen min kan ko u kana kɔrɔbɔ o kumana ko min ye k'a dɔn nin kuma ye k'a bɛɛ kalo jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw k'u papalen de don dabolo t'u la u hajɛlen don bi k'u kɛlen don k'a mɛn ko wolomasiri tabaw bɛna jigin ni barika manke k'olu bɛna suruli min kɛ k'u b'a dɔn k'a fɔ o y'u ta bɔnɛ de ye u bɛ ka fɛɛrɛw de tigɛ ka maaw hakili suɲɛni nin kuma ye o kumana yaasa ka laremɛ ka nali bali nin ye i k'a dɔn donso ɲɛmaa ka kuma ye wa nin de ye lɛgɛsɛ ye nin de ye hakika ye Mamadu Ture ale ka nɔbila sɛbɛn nin ye an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ alamisa u ka bidon bɔli waati koronnen don Moribo waati koronna ka foli ni tɔnin ta ka ɲɛsin kanubaw ni k'a dɔn k'a fɔ lamɛnbaa kelen kelen labɛn Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan radio partenaires an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn hali n'a sɔrɔ an kɔni ye k'a dɔn a daminɛ radio la wa télé y'an ta sira la wa an na fɔ lamɛnnikɛlaw ni filɛlibaw ye k'u k'an bɛn waati wɛrɛ.